tolo fɛn wɛrɛ b'a kɔrɔ min tɛ baarabila yɛrɛ k'a fɔ baarakɛlaw bɛ k'u ka hakɛ ɲini sabu lɔnseni bɛngali ka kuma la comité syndical min filɛ n'ale bɛ o ɲɛma ɲi comité syndical ko a bɛ n'a fɔ comité syndical fila de bɛ yen dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Mambe Ture ye Mambe Ture ja ale fana tɛ lɔnseni bɛngali lakodɔn ko a fana a bɛ syndicat min ɲɛma n k'a fɔ Mambe Ture nana syndicat wɛrɛ sigi tolo k'a fɔ ko o y'ale ka syndicat ye syndicat kɛlɛ bɛ yen nɔ baarabila bɛ yen laɲini bɛ yen mun de ye tiɲɛ sisan jɔn de ta yala kɔlɔlɔ ye tolo banabaatɔ o de la an bɛ don min ko bi n'i taara Gabriel Ture kɔnɔna la comité syndical min ni lɔnseni bɛngali b'o ɲɛma ale y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ kɛlɛ min na k'o ye dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko bi appartenants ni u bɛ furakɛli kɛ o kɔfɛ u bɛ tila ka taa sanfɛ kalanso médecine na ɲɔgɔnna ninnu na u bɛ taa kalan kɛ yen sara dɔ tun bɛ di olu ma sara min ni u bɛ furakɛli min kɛ o kɛrɛfɛ sara bɛ di o ma o ye 8,000 ye ani u bɛ kalan min kɛ sanfɛ kalanso ninnu na o kɛrɛfɛ sara o indemnité bɛ di u ma 10,200 ko min bɛ di u ma dɔgɔtɔrɔso n k'a fɔ kalanso ninnu na dɛ lɔnseni bɛngali ko k'o de tigɛra ko kabi san 2021 ale ka kɛlɛ y'o ye lɔnseni bɛngali tilala k'a jira k'a fɔ ko prime min bɛ di u ma ko kabi san 2014 waati ko prime ninnu k'a tun bɛ di ko nka coup d'état nana kɛ ayiwa san 2020 ko nana kɛ sababu ye ayiwa prime ninnu a tigɛra ale kɔni b'o kɛlɛ la min ye Mambe Ture ye Mambe Ture y'a jira k'a fɔ ko baarabila min filɛ n'a bɛ Gabriel Ture kɔnɔna la baarabila in ko olu syndicat min bɛ yen sisan n'o bɛ ka baarabila in kolokolo ayiwa ko bɛɛ fɛla tɛ dɛ Mambe Ture ko maa min bɛ olu nɔfɛ olu bɛ ka baara kɛ olu fɛla tɛ baarabila in ye nka n'i y'a lajɛ lɔnseni bɛngali tɔgɔ in a bɛ n'a fɔ minisiriso kɛmɛ k'ale de lakodɔn Mambe Ture min n'ale bɛ syndicat wɛrɛ ɲɛma ale kɔni kɛn bɛ kɛrɛfɛmaa ye sabu a yirala k'a fɔ ale ye bureau dɔ sigi bureau min ni o lakodɔnnen tɛ kɛlɛ jumɛn bɛ sisan syndicat ko kɛlɛ de bɛ yen fo an ka dɔgɔtɔrɔso baarabila tɛ dɛ syndicat ko kɛlɛ de bɛ Gabriel Ture kɔnɔ l'indépendant de kuma ale indépendant kelen an bɛ to o kɔnɔ koyi min ye ko Hakimi ɲɛma k'a bɛna fɔ ko ale bɛ ka da don Olivier Dubois ko la Hakimi ɲɛma min filɛ nin ye tolo a tɔgɔ de ko Abu Obeida Youssef Bamaci jɛkuluba min filɛ nin tolo nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka bɔ jama ɲɛna k'a fɔ ko kunnafonidila min n'a tunnen bɛ faransikan den don Olivier Dubois ayiwa ko a bɛ olu bolo k'a b'u bolo dɛ Hakimi ɲɛma min filɛ Abu Obeida Youssef a jira k'a fɔ Olivier Dubois b'u olu bolo ko wa u ma da u ma dɛ olu kɔni bɛna ayiwa fɛɛrɛw de tigɛ sisan ayiwa jamana damadɔ bɛ yen minnu bɛ yen n'olu bɛ farafinna tile-bi-yanfan n'u k'a ma ko Golfe de Guinée k'u bɛ n'u ka fɛɛrɛw tigɛ Bamaci wale k'a wara ka taa o yɔrɔw la o tɛ kojugu ye tolo k'a jira k'a fɔ Hakimi ɲɛma min filɛ nin ye a y'a jira k'a fɔ kunnafonidila in n'o a tun bɛ kunnafonidiso min na u k'a ma ko Libération ani Jeune Afrique yɔrɔ a yɛrɛ minɛna Gao de avril kalo tile 8 san 2021 o y'a sɔrɔ a tun y'a ɲini k'a bɛ taa Bamaci jɛkulu dɔ k'a bɛ t'o ɲininka tolo a y'i t'o ɲininkali de la o fana y'a jaso ka taa n'a ye kunnafonidila in a bɔra waati dɔ la a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan ko a bɛ balo la k'a b'a ɲini Faransi jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ale bɛ se ka bila cogo min na tolo n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ Hakimi ɲɛma in a ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ olu bɛna baara kuraw de boloda u bɛna fɛɛrɛ kuraw tigɛ ayiwa dugu damadɔ bɛ yen i n'a fɔ Golfe de Guinée Côte d'Ivoire jamana Togo jamana Benin Ghana tolo k'u bɛna to ka daga sigi nin yɔrɔ ninnu da la n'i y'a lajɛ tolo o de la kɔsa in na CEDEAO a ko k'a bɛna fanga fara ɲɔgɔn kan ko ka finitigi dɔw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka Bamaci wale kɛlɛ ayiwa kuma de ye nin ye dɛ l'indépendant de ye nin fɔ n'an bɔra indépendant kɔnɔ an b'a ɲɛsin indicateur ma kɛ ale da bɛ waliyala ko min ye maître Cheikh Oumar Konare ko a bɛna fɔ ko ale bɛ ka kuma min ye accord ko kan maître Cheikh Oumar Konare tolo ale furadama fɛla a ma kɛ bɛnkan sɛbɛn min bolo n'o bilala Mali la yan n'u k'a ma ko accord d'Alger maître Cheikh Oumar Konare y'a jira k'a fɔ nin bɛnkan sɛbɛn bɛna fɔ sugubulon de bɛɛ bɛ k'i ta ɲini sugubulon
accord d'Alger awɔ tolo a bolonɔ bilala Mali la yan a bɛ san 2015 kosɛbɛ Mali gouvernement bamanci jɛkulu awɔ ni communauté internationale kosɛbɛ nka nin bɛnkan sɛbɛn in furadama bolonɔ bila fo k'an filɛ yɔrɔ min na awɔ tolo a ma se ka don ba la kosɛbɛ a dun kun de ye ko a ka don ba la bɛn ni basigi jamanadenw ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kosɛbɛ nka Maître Cheikh Umaru Konare y'a jira k'a fɔ misali ye mun ye ani dalu ye mun ye kabini bɛnkan sɛbɛn in bolonɔ bilala tolo kosɛbɛ e ɲɛ bɛ bɛn jumɛn na yan nɔ an m'a ye Maître Cheikh Umaru Konare y'a jira k'a fɔ k'a kɛn bɛ i b'a fɔ ko maaw bɛ ka taɲini de kɛ nin bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna la ko wa ko bɛnkan sɛbɛn in maaw k'a fɔ ko a bɛ waleya wa a tɛna lawaleya dɛ maaw ka lawaleyali kɔni maaw k'o bɔ u kunkolo la kosɛbɛ bɛnkan sɛbɛn in tɛna lawaleya wa Mali gouvernement ka se kɔsa in na a ye min kɛ ka maa minnu bɛ yen n'olu da bɛ bɛnkan sɛbɛn in ko la n'o ye bamanci kɔrɔ ninnu ye kosɛbɛ wari min bɛ di u ma kalo o kalo tolo ko k'a tigɛ kosɛbɛ k'a tigɛ fɔlɔ ko misali yɛrɛ t'o ye wa Maître Cheikh Umaru Konare a kumana radio so dɔ sanfɛ yan kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ale furadama bɛnkan sɛbɛn in t'ale fɛla ko ye wa ko a tɛna lawaleya kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko fɛn don sugu de don maa min yɛrɛ bɛ yen n'o ye jamanakuntigiya kɛ jamana in kɔnɔna la yan Ala ma hinɛ nana Ibrahim Boubacar Keita yɔrɔ ale de ye bɛnkan sɛbɛn in ale de y'a sigi sen kan yan ale de ye kun bɛ a ko ɲɛma kosɛbɛ tolo nka ale fana furadama a ma sɔn bɛnkan sɛbɛn in a ka lawaleya sabu a b'a dɔn min b'a la Maître Cheikh Umaru Konare y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye bɛnkan sɛbɛn in a jɔlen don bi a tɛ ka taa ɲɛ a tɛ ka taa kɔ kosɛbɛ o dɔwɛrɛ tɛ tolo minnu b'a kɔnɔna la u jɛlen tɛ ɲɔgɔn ye o don minnu da b'a la u jɛlen tɛ ɲɔgɔn ye o don kuma min bɛ bɔ a kɔnɔna la danaya kumaw tɛ kosɛbɛ wa ko a waati la jamanakuntigi min tun bɛ Ibrahim Boubacar Keita ayiwa ale ma se ka bɛnkan sɛbɛn min lawaleya ka sababu kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ye kosɛbɛ Maître Cheikh Umaru Konare y'a jira k'a fɔ ko waati min na bɛnkan sɛbɛn a bolonɔ bilala kosɛbɛ a y'a sɔrɔ fanga tɛ Mali la ye tolo a waati y'a sɔrɔ bamanciw kɛmɛ ka se min sɔrɔ Mali kɔnɔna la yan awɔ tolo u y'an ka sɔrɔdasiw faga Kidali o kɛra min bɛ tali kɛ ka Mali tɛgɛ tunun k'a da a kɔfɛ kosɛbɛ ka sɔrɔ ka bɛnkan sɛbɛn k'o jagoya k'o bolonɔ bila k'o ka kɛ bɛnkan sɛbɛn ye kosɛbɛ tolo k'a daminɛ san 2015 awɔ fan filɛ yɔrɔ min na i ko sisan kosɛbɛ bɛnkan sɛbɛn kuma bɛ a nɔfɛ Maître Cheikh Umaru Konare y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn in a tɛna lawaleya bi a tɛna lawaleya sini kosɛbɛ ko a dabɔra bɛn min kama awɔ a bɛ ka dɔ de fara bɛnbaliya yɛrɛ kan kosɛbɛ tolo o bɛ fɛn min na o Maître Cheikh Umaru Konare ko gouvernement tɛ o ye k'o to yen ten wa o jɛlen don ayiwa l'indicateur du renouveau awɔ an bɛ to ale indicateur kelen in kɔnɔ an bɛ taa Garalo mara kɔnɔ kɛ a bɛ na fɔ nin tɛ kibaruya duman ye a yirala ko Garalokaw k'u yɛrɛ dama sen bɛ ɲɔgɔn ma yen nɔ maa caman joginna dɔw yɛrɛ sara koyi o kɛra tolo n'i ye jateminɛ kɛ Garalo a filɛ ni Buguni mara de la kosɛbɛ ko Garalokaw a na kɛ tolo yɔrɔ Mali kɔnɔ yan n'i ye jama ye ɲɔgɔn na a sɛgɛsɛgɛ dugukolo ko kɛlɛ de don kosɛbɛ Garalo ta in y'o de a yira k'a fɔ ko maa caman du fila ni o ye Kanilakaw ani Sangarelakaw ye kosɛbɛ a na kɛ olu de karila ɲɔgɔn na u cira ɲɔgɔn na foro dɔ de nɔfɛ kosɛbɛ du fila in tolo u bɛɛ bɛ sigida kelen na l'indicateur ka fɔ la ko a kɛra tiɲɔgɔnya ye kunungo yɛrɛ kosɛbɛ Garalo mara kɔnɔna la awɔ a bɛ se maa 10 ɲɔgɔnna ma minnu joginna maa 3 kɔni b'a la olu ka joginda juguyara kosɛbɛ l'indicateur y'a jira k'a fɔ a ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na ko dɔwɛrɛ tɛ dugukolo ko kɛlɛ de don kosɛbɛ u kɛlɛla dugukolo de nɔfɛ ko n yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna cogo min na ko foro dɔ bɛ yen min bɛ Kanilakaw bolo kosɛbɛ Kanilakaw a na kɛ u ka dutigi ale fatulen kɔ kosɛbɛ a den minnu b'a kɔ dɛ ko dɔ b'o la a na kɛ o ye finitigi ye o gendarme ye o de nana ka na baara kɛ foro in kɔnɔ kosɛbɛ ka kɔlɔnw sen ka foro dilan tolo ka baara caman kɛ foro in kɔnɔna la kosɛbɛ min bɛ tali kɛ min nana bali maaw la Sangarelaka ninnu ka du tolo o de nana ka na foro in ka taa lajɛ ko olu fana ta ye foro in ye ko olu fana fa o sara ka foro in to olu bolo olu tiɲɛ don a mɛnna olu fana ma ko ɲɛɲini bilen dɛ janamukɛ in n'o ye Kanilakaw ka maa in ye ale ye baara minnu kɛ Sangarelaka ninnu kɔni taara a ye baara fɛn fɛn kɛ kosɛbɛ tolo a ye kɔlɔn minnu sen a ye jiri minnu turu u taara bɛɛ tigɛ ka bɔ yen ka kɔlɔn fana dagiri tolo min ye o baara min kɛra nin ye
sangarilakaw ko nin tɛ ko bɛnta ye olu fana ye taara Buguni mara la Buguni tribunal ka sɔrɔ ka taa u ta da o kulo kan kosɛbɛ tolo yɔrɔ sariya ma don ko la sa wa ana kɛ sangarilakaw fana ma jɛni o ye o de la kunungo tolo an bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn kan an ɲɛmuru bɔlen don laban a bɛ taa kɛ fɛn wɛrɛ ye kosɛbɛ o de la kunungo yɛrɛ kunungo kun tɛ tarata ye wa o don ko n k'a fɔ araba kunungo araba Garalo mara kɔnɔna la yen tolo maaw de wulila ni besew ni gabakuruw ni marifaw ye ka ɲɔgɔn bɔ tolo fo ka taa banani bɔ o la kosɛbɛ a yira k'a fɔ kibara laban minnu bɔra a ko la ayiwa maa caman kɔni joginna u ye dɔw ta ka taa ni olu ye Buguni dɔgɔtɔrɔso la walasa olu bɛ se ka furakɛ cogo min na kosɛbɛ fasiri y'a yira k'a fɔ ale bɛ nin sɛbɛnni kɛ waati min na o y'a sɔrɔ ayiwa finitigiw n'o y'an ka lakana tigilamaw ye olu taara a ko kɛnɛ kan walasa ka se ka basigi don a ko la affaire in ko affaire à suivre kosɛbɛ kɔrɔ a ma ban dɛ a ma ban bɛɛ ka to sariya kɔ l'indicateur du renouveau de n'an bɔra indicateur kan an bɛ taa challenger kɔnɔ challenger ale fana da bɛ waleya la a yira k'a fɔ ko min ye kiiriko hakilina ye ko min ye minisiri min n'ale ye Kasoge ye k'ale bɛ welelen koyi Kasoge welelen bɛ yɔrɔ min na o ye kurale de ye kosɛbɛ kurale tolo a bɛ n'a fɔ yen fana olu tigilamaw fana sariya tɛ ka u sago kɛ dɛ o de la u ye wele bila sariya minisiri ma kosɛbɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye o don ko a ka taa i da don ko la olu fana fɛ yen min ni sariya tɛ ka labato olu fɛ yen kosɛbɛ min ye association min ni o bɛ kurale dugu tɔgɔ la association des ressortissants du village de kurale kosɛbɛ barawuli mara kɔnɔna la tolo u y'a yira k'a fɔ ko sariya dɔ tara kiiri dɔ de tigɛra kosɛbɛ association in ani Adama Kulubali tɔgɔ de ni ɲɔgɔn cɛ sariya in taara nka a bɛ n'a fɔ halisa Adama bɛ ka waleya dɔ kɛ kurale dugu kɔnɔna la yen Adama Kulubali tolo waleya ninnu tɛ ka bɛn sabu k'a bɛ n'a fɔ a bɛ ka se de yira u la fɛn fɛn ka di ale ye o de bɛ kɛ kurale dugu kɔnɔna la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ kabi décembre kalo tile 5 tɛmɛnen na ninnu ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ a ko la nka a bɛ n'a fɔ halisa ji de bɛ ka da nin ko in sɛnɛ kan kosɛbɛ min ye association in ɲɛmɔgɔ ye association des ressortissants de kurale a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn sama halisa a bɛ nin ko in nɔfɛ kosɛbɛ ko Adama Kulubali min filɛ nin tolo ko kabi kalata min kɛra san 2018 k'a bɛna fɔ ko URD ka cɛbɔ dɔ tun bɛ yen ko Adama Kulubali ko fo ko dugu bɛɛ de ka tugu o nɔfɛ jagoya Adama o ti bɛn ko fo dugu bɛɛ ka tugu o de nɔfɛ ko ka kala ta o ye ko nin bɛ mun yira ko kurale dugu kɔnɔna la Adama Kulubali tɔgɔ in kɛmɛ ka dugu de kɛ a yɛrɛ sago ye cogo min yɔrɔ i b'a dɔn maa dɔw bɛ yen n'u bɛ dugu kɔnɔ tolo u mana min fɔ ayiwa u bololafɛn kama maa caman bɛ tugu nɔfɛ Adama Kulubali ta de kɛmɛ o ye kurale dugu kɔnɔna la challenger ka fɔ la ko a kɛra chef de cabinet ye o fanga bɛ a la wa maa caman bɛ olu bɛ tugu a nɔfɛ ko misali yɛrɛ la samiyɛ tɛmɛnen ko ji sera dugu ma kuralekaw ko ji sera dugu ma k'u k'a lajɛ u k'u torin ka taa gun dɔ sanfɛ walasa ji kɔlɔlɔ kana se u ma Adama de ko dɔw ma maa minnu bɛ yen n'a kumana olu bɛ tugu a nɔfɛ ko maa si kana wuli ka bɔ yen maa minnu tugura ka hakilila nɔfɛ olu y'u sigi ji cɛla ye minnu bɛ yen n'olu farala ɲɔgɔn kan dugu maa tɔw olu kɔni wulila ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛ tolo ko yɔrɔ coopérative ko kuma yɛrɛ bɛ ko in na yɔrɔ dugu mana sigi i b'a sɔrɔ dugudenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka coopérative sigi kɔɔri sɛnɛw n'u ka sɛnɛ wɛrɛw taabolo la a yira k'a fɔ coopérative min sigira ko Adama de taara ka taa sariya ɲɛma ko coopérative in k'o man ka sigi ka taa i ta da sariya ɲɛkɔrɔ jɛkulu min n'o ye association des ressortissants de kurale ale fana ye wele ko in ta a fana taara ko in da sariya ɲɛkɔrɔ sariya ka sɔrɔ ka jo di u ma nin si ma bɛn Adama Kulubali ma nka o n'a ta o ta tolo a sin tɛ ka fara dugudenw de la a segin tɛ association des ressortissants de kurale u ko nin ko in bɛ cogo min na n'olu ma wuli ka jamana ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ n'olu ma wuli ka sariya wele ka a dalakan ɲininka nin ko in na Adama bɛ ɲini ka na dugu sigi nege bɔ olu la u ka sɔrɔ ka wuli sa ka lettre ci ministre Kasoge ma Mamadu Kasoge min bɛ sariya
sariya kunna kosɛbɛ tolo ko u ka kuma adama fɛ u ka kuma baraweli yɛrɛ a procureur fana fɛ maa min bɛ sariya tigɛ ye sabu a ye sariya tigɛ ale da bɔra la ka ban pewu jo dira dugudenw ma nka adama kɔni ta kɛn bɛ a bɛ ninnu nɔfɛ a bɛ ka ko sugu bɛɛ de da u kan kosɛbɛ o de la kasoge welelen don a kun de ye nin kosɛbɛ le challenger kosɛbɛ a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ n'an bɔra challenger kɔnɔ an b'an ɲɛsin min ye les échos ma kɛ wele les échos ale ko min ye égalité homme et femme ye n'o ye cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ka kɛ minɛn kelen kɔnɔ k'a bɛ n'a fɔ ko ONU ko ale ma nisɔndiya a kɔnɔ fɔlɔ koyi yɔrɔ kunungo musow ka seli musow ka tɔgɔladon musow ka hakɛ ɲini don o seli kɛra kosɛbɛ 8 mars de sen fɛ yɔrɔ diɲɛ tɔnba n'o ye ONU ye ale bɛ jatew bɔ a ye jate minnu kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla halisa hakɛ minnu n'o bɛ ɲini musow ye o hakɛ ninnu n'a sabatilen don kosɛbɛ kunungo araba masikalo tile 8 n'i y'a lajɛ yɔrɔ dɔgɔkun tɔ in a bɛɛ bɛ kɛ musow ka ɲɛnajɛw la kosɛbɛ nka tolo san o san musow ka ɲɛnajɛ a bɛ bɛn ni waati de ye waati min n'o y'a sɔrɔ musow bɛ laɲini min kɛ kosɛbɛ binkani wale min bɛ ta k'u sɛgɛrɛ u ka wuli ka bɔ yen fɛn ma bɔ a la kosɛbɛ dantɛmɛ wale min bɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma an balimaw ka hakɛ to cɛnimusoya nasiraw la fɛn ma bɔ a la ka musow jɔyɔrɔ di u ma u ka se ka baara ɲuman sɔrɔ tolo foyi ma bɔ a hakɛw la kosɛbɛ o de la diɲɛ tɔnba a ɲɛmaaba Antonio Guterres ntɛnɛn tɛmɛnen masikalo tile 6 secrétaire général min filɛ nin ye a ye ɲɛfɔli kɛ kosɛbɛ a ko muso ni cɛ ni muso ka damakɛɲɛ tolo ko nin baara in a kun ɲɛna k'a fɔ de ko yanni san 2025 cɛ cɛ ni muso ka se ka damakɛɲɛ baara yɔrɔ la du kɔnɔna la a kɛra sira o sira kan kosɛbɛ Antonio Guterres y'a jira k'a fɔ musow tiɲɛ yɛrɛ la bagabagali wale damandan o de bɛ ka taga ɲɛsin u ma kosɛbɛ ko hakɛ caman de bosilen bɛ u la bi n'i ye kalanko lajɛ hakɛ tɛ yen n'i ye du kɔnɔna lajɛ hakɛ tɛ yen n'i taara baara yɔrɔ lajɛ hakɛ tɛ yen o de la ko diɲɛ kela tɔnba ONU a ko a bɛ wele bila cɛw de ma kosɛbɛ cɛ minnu bɛ yen ni kuma bɛɛ tolo u bɛ baga musow ma ka fɛn ta ka ɲɛsin musow ma fɛn minnu bɛ yen na a tɛ bɛn kosɛbɛ nka a ko nin baara in tolo cɛ ni muso ka damakɛɲɛ fɛn tɛ min n'a bɛ se ka sɔrɔ sisan k'i sigi ni san 300 ans yanni nin ko in ka don o tɛ k'anw ɲɛna Amadu an kana ɲɔgɔn nɛgɛ san 300 bi kɔ a tɛ se ka kɛ dɛ o tɛ k'anw ɲɛna san 300 parce que ale ɲɛ bɛ min na nin fasiri ka kuma la ale ɲɛ bɛ min na nin kosɛbɛ tolo taabolo minnu bɛ yen musow ka hakɛ n'an tora nin na tan i bɛ sigi ka san 300 de kɔnɔ walasa cɛ ni muso damakɛɲɛ ko kuma min bɛ ka fɔ a ka don ba la n t'a fɔ a tɛ kɛ sa a tɛ k'anw ɲɛna dɛ a tɛ kɛ sa nka i yɛrɛ ɲuman a ka sɔrɔ an bɛ alijinɛ kɔnɔ o b'an sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ inshallah tolo an t'a bila yan an b'a jɔ yan waati sera kosɛbɛ ni Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ a sini inshallah ni gafe kɔrɔw bɔra k'o lakale kosɛbɛ an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ